muso ye tigɛrɛ bade bari fi Ye. awɔ Tabarkala. almanyari Ko ɲana. awɔ Ko a ɲari. ay tigɛrɛ Ne ma fiyɛ. Alors. ay tigɛrɛ A ti nommé ale mago tɛ maa si ka nomination na. ka dalen do A b'a yɛrɛ fɔ. ko gan a ye mun fana fɔ na m'o f'i ye ka taa Ayi dɛ. nka ci ne o fana ne tɛ ci lase ayi A ma foyi fɔ. a ye tigɛrɛ f'i kun m'o lase ma wa Ko kɔni o ɲɛna. ɔn tɛ ci Nka dɔ dɔwɛrɛ o lase tɔ bila ye. N'a bɔra kɛnɛma ye. ko n'a bɛ kɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka hakili ninnu jateminɛ Ayi a ko tɛ sɔn. jaralaka ninnu ka problème bɛɛ y'o ye Ayi. N'a bɛ kɔrɔ ko hakili ka jateminɛ. awɔ ale Ma foyi t'a la. Abu Safina Jara Tɛgɛ don. présentement an b'a dabɔ O bɛ kɛ. radio ye Nura FM ye 94.4 tɔn min muruburu 5 wa an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔ Jiko ɲuman ni Wɔrɛda sugu la Ayiwa. maa mun sera Wɔrɛda sugu la i b'i kun jan ka kɔrɔnfɛnyanfan k'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye antenne jan in ale bɛ sanfɛ A bɛ. o de ye radio Nura FM ye kunnafoni an bɛ an bolo kari ka don kunnafoni di sɛbɛn fɔlɔ minnu b'a ta sɔgɔmada in na o de Sɔrɔ de Bamako Sɔrɔ de Bamako. Sɔrɔ de Bamako maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Laya Jara Laya ko. Laya Jara jarakɛ a kumara Ayiwa. Abu Safina Jara walasa mun ye malidenw bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ka an sigi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ka marasi ka a batiri ani ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ ko mun ye Assise nationale de la refondation sigafo belebele mun n'o kun bolodalen don waati mun kun kofɔra a la i bɛna k'a fɔ ko waati in kɔni ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ kura ye Laya Jara a ko nin bɔ kun a dɔgɔkɔrɔ kura ye Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ koyi nin bɛɛ lajɛlen de ye siraw ye sira mun ni a bɛ kɛ sababu ye furugufurugu mun n'o o bɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla o la o furugufurugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ban cogo min na an bɛ se ka marasi batiri an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an maliden dama Fatigiba ka fɔ la a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu mun n'o sigira sen kan an ka jamana faama fɛ n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ jɛkulu mun n'an k'a ma ko panel ale de ye jɛkulu ye jɛkulu mun n'u ka baara bɛnna k'u ka sigikafɔ refondation ko ka o baaraw ni k'o boloda sigikafɔ ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛla la o jɛkulu in ye o de ye o siratigɛ la olu kɔni de ye kunnafoni ni k'a bɛɛ ka bin ti caw k'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ mun n'o kun bolodalen mun ye décembre kalo tile 20 ka n'a bila mun ye 26 la n'a bɛ Assise nationale n'a b'o fɔ ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ o ɲana ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen mun tɛ dɔwɛrɛ koyi walasa mun ye malidenw hali bi an bɛ se ka sigi ka kuma sabu a yira k'a fɔ n'an ko an bɛ taa sigikafɔ in na mun ye décembre kalo tile 20 ka n'a bila 26 la Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ko o ti taa furugufurugu fana ko o bɛ caya walasa mun ye sigikafɔ ka kɛ sigikafɔ bamane ye sigikafɔ ka kɛ sigikafɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ sɔrɔ sigikafɔ o kɔnɔna o la o kɔnɔna la k'u ye sigikafɔ u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ Fatigaba ka fɔ la nka u y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la sigikafɔ kɔni a kan ka kɛ waati mun na Assise n'a kan ka kɛ waati mun na o waati kɔni ko o nafa mun ye malidenw kɔni u ye Fatigaba ka fɔ la ko mun ye Laya Jara ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ siga tɛ fɛn mun na mun ye danabaliya kɔni o de bɛ an ka jamana marabaaw ani mun ye parti politique dɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu kɔni u la Fatigaba ko a ko n'i y'a jateminɛ mun ye an ka jamana premier ministre n'o bɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga n'o b'a ale kofɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ in ale de bɛ kɛ sira ye mun ye Mali bana caman an bɛna dɔn wa mun ye Mali fura caman ko na sɔrɔ mun ye banaw kɔni u la nka n'i y'a jateminɛ mun ye parti politique minnu bɛ yen a caman bɛ ka yira k'a fɔ ko sigikafɔ in ko kun t'a la koyi ko wari tiɲɛ fu don ko o sabu kɛ ko jamana in ko a bɛ gɛlɛya o kɔnɔna la ko mun ye Covid ye ko o kɛra sababu ye ka ni gɛlɛya caman ye jamana o kɔnɔna la ko n'an ko an bɛ taa sigikafɔ in na sisan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye wari tiɲɛ ko o dan don wa ko nafa fana ko o ta a la o ye parti politique dɔw kɔni ka miirina ye kɛrɛnkɛrɛnnenya parti politique mun bɛ yen n'an k'a ma cadre d'échange des partis et regroupement n'a ko fɔra a tɛ Useni Amiyɔn Gindo a t'ale n'a ka maaw kɔni ko fɔ wa olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ taa sigikafɔ in na cogoya si la Abu Safina Jara nka u y'a yira n'u ye taalen kɔni sigikafɔ in na fɛn damadɔ kɔni o don mun ye gouvernement a ka kɛ gouvernement dayɛlɛlen gouvernement d'union nationale maa yɛrɛ b'u la olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni olu tɛ fɛ ka kuma min yɛrɛ mɛn u tulo la o de ye ko jamana premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ko ale ka to premier ministre la k'u tɛ fɛ k'o mɛn bi k'u tɛ fɛ k'o mɛn sini u y'a yira k'a fɔ n'o Sogɛl bɔra yen fo ka taa fara mun ye gouvernement d'union nationale o dayɛlɛ la siga tɛ fɛn mun na k'u bɛ taa sigikafɔ kɔni o la nka maa minnu bɛ nin waati in na n'olu fana bɛ ka transition kɔni ka a dɛmɛ maa minnu bɛ ka sigikafɔ in ka hakilina k'a sɛbɛkɔrɔ tintin olu y'a yira k'a fɔ ko walasa malikura an bɛ ka malikura mun ɲini Abu Safina Jara walasa o ka sɔrɔ ko fɔ sigikafɔ in an diyagoyalen don an ka taa a sira fɛ o siratigɛ la mun ye jamana premier ministre ye n'o bɛ Sogɛl Kokala Mayiga ale ko fɔ nin waati laban ninnu na i bɛ na ye k'a fɔ
fɔ ko ani maa caman i ɲɔgɔn ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnna an ka dugutigilakaw ka taa fara mun ye mouvement armé maaw kan ani olu bɛɛ lajɛlen kɔni u ye ɲɔgɔn ye hali bi ɲɔgɔn yew kɔni bɛ sen na walasa sigikafɔ in a bɛ se ka kɛ sigikafɔ dayɛlɛlen cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la nka fatigɛba min ye Yaya Jara ye a ko ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ subagatɔ mun bɛ yen n'an ka ma ko CEDEAO olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ sigikafɔ in na bi olu tɛ sigikafɔ in na sini o sababu kɛ ko a waati tɛ nin ye a ko ten CEDEAO awɔ olu ko ten ko nin t'a waati ye Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye furugufurugu bɛnbaliya o de bɛ mun ye politikimaaw yɛrɛ dama ni sukɛ ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye jamana faama yɛrɛ ye ale ye terrain ta taw k'i sigi a ɲɛfɛla kɔni o la o kɛra waati in na a bɛ ka wulikajɔ nin k'o bila sen kan a ye parti politiques wele parti politique minnu bɛ n'an k'a ma ko cadre d'échange les partis politiques pour une transition réussie Useni Amine Giro tɛ wa olu ka maaw ani olu ye ɲɔgɔn ye mun ye mouvement du 5 juin n'a bɛ M5RP ko fɔ ani olu ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye kɔni o bolila baabu min kan o de ye ko mun ye sigikafɔ mun n'a bɛ na boloda u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa sigikafɔ o la cogo min na nka fatigɛba a ko mun ye sigikafɔ in kɔnɔna la mun ye jamana faama ani nin jɛkulu ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la mun ye parti politique minnu bɛ yen n'an ka ma cadre d'échange des partis politiques pour une transition réussie a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin Useni Amine Giro ale ka maaw tɛ wa u y'a jira k'a fɔ k'u tɛ taa la bi k'u tɛ taa la sini ni jamana faama yɛrɛ sigilen ka kuma ko k'u tɛrɔ k'u tɛra dɛ ayiwa n'u taarɔ Abu Safinɛ Jara ma kelen ba suguba jɔli ma yati y'a to a wɔyɔ ka mɛn Abu Safinɛ Jara an ma tila gɔn kundi la dɔw b'a la ko Bobo Karangamisi o parti politique ninnu o kuma min kɔni b'u da kɔnɔ o de ye ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen de ka fɔ kalata bɛ se ka kɛ waati min na wa min ye premier ministre ye a ka bɔ a jɔyɔrɔ in na ni dun y'a lajɛ premier ministre ye maa ye bi mun ye jamana faama n'o b'a Asimi Goyita ko fɔ o ka danayama belebele ko o don Abu Safinɛ Jara sigikafɔ min yɛrɛ n'o bɔlen filɛ a dɔgɔkɔrɔ nin a kun dɔgɔdara mun ye novembre kalo tile 15 ka na kun bila mun ye novembre kalo tile 20 a la bɔra a dɔgɔkɔrɔ u nana bila mun ye décembre kalo tile 20 na o kun bɛ cɛ ko 26 o fana bɔlen filɛ a dɔgɔkɔrɔ de nin bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye walasa hali bi malidenw an bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamuya cogo min na mali gɛlɛya an ka taa sigi an ka marasi ni k'a batiri ani ɲɔgɔn cɛ fura ɲɛnama o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nka fasigɛba a ye ɲininkali to min ni k'a sɛbɛkɔrɔ sigi sɔgɔmada in na a ko sigikafɔ min n'a bɛ ka boloda ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ kan a bɛna kɛ waati jumɛn bilen a bɛna kɛ waati jumɛn ayiwa a na kɛ o a na kɛ don dɔ Patri kɔnɔ sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ mun ye Soir de Bamako o kɔnɔna la Yaya Jara ale kalitalatigi bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ n'i ye Soir de Bamako n'i y'ale bila l'indépendant ne bɛ n bolo bugɔ ka bɔ n'a ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni a ka bi sɔgɔmada bɔlen Mohamed Aidara ale ka sɛbɛnniw a ye k'a dɔn k'a fɔ cɛja ni o ye Abdoulaye Diop ye Mali ministre min ni a ɲɛsinnen bɛ Mali jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔw ma Abdoulaye Diop a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ambassadeur minnu ni olu accréditelen bɛ an ka jamana in kɔnɔ ambassadeur minnu ni olu bɛ an fɛ Mali kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye nin jɛrɛ jɛkulu tɔn ambassadeur bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ni ani u ye lajɛrɛ kɛ parce que b'a ka fɔlɔ ni o ye Mohamed Aidara ye a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ale kɛlen kɔrɔ ko ka sanction ta a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Union européenne ko olu fana ko olu kɛmɛ k'u bolo manabɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu fana ko u bɛɛ fɛ ka sanction kɛ ka an gosi parce que b'a ka fɔlɔ Abdoulaye Diop b'i k'a dɔn k'a fɔ teliya la min ni o ye Mali ministre ye min ni a ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ ma a ye k'a dɔn k'a fɔ ministre minnu ale kɔni a ye ambassadeur minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔ yan a y'u bɛɛ lajɛlen wele k'u fara ɲɔgɔn kan a k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ min da u tulo kan o de ye k'a fɔ ko sanction min ni a talen filɛ ka anw ka Mali jamana k'a sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko a bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi a kɔni ye a min fɔ ambassadeur ye o de ye k'a fɔ ko u ka cɛsiri u k'a boloda i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u k'a boloda u ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ye jamana minnu jɔ la anw fɛ Bamakɔ yan u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u k'a fɔ u ka gouvernement ye k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaaw ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko sanction min bɛ ni a t'an bɛ ka Mali sɛgɛrɛ k'u da don a kɔrɔfɔw la a bɛ se ka kɛ ko ɲɛnabɔlen an fɛ cogo min na parce que b'a ka fɔla Abdoulaye Diop i k'a dɔn k'a fɔ ani ni ambassadeur ka nin lajɛrɛ senfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ye foli ta ka u sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko Mali dɛmɛbaajɛkulu caman de bɛ yen minnu ni u ye Mali dɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement de transition min ni an sigilen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition in a bɛ se ka reçu an bolo cogo min na transition in a bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jan ka élection k'a kɛ a date fɔlɔw na i k'a dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a jira nin ambassadeur la k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ
fɔ élection a tɛna se ka kɛ a don fɔlen na wa n'i y'a ye k'a fɔ ko a tɛna se ka kɛ a don fɔlen na o ti sababu ti dɔwɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ jamana a bɛ dankun mun na bi a ka gɛlɛn min ye insécurité i ka dɔn k'a fɔ o ɲɔ o sɛbɛn ɲaamɛ jamana kɔnɔ parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO u kɛlen kɔrɔ ko ka nin sanction d'a kan bi CEDEAO o kɛra novembre kalo tile 7 san 2021 na a ka dɔn k'a fɔ subatɔ u ye jalakilibaw ta ka jamana k'a sɛgɛrɛ a ka jan sanction ko u ye o ta bɔ yen sanction bɛrɛ min ni u kɛ bɛ ka taa anw ka jamana kɔnɔ a ka dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ni o ye union européenne union européenne fana ko olu labɛnnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO u m'a bila yɔrɔ min na u ka dɔn k'a fɔ olu fana b'a ta ye canjalaw parce que b'a fɔ la Abdoulaye Diop a ko a b'a ɲini ambassadeur fɛ ambassadeur minnu ni aw bɛ jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ni aw bɛ an fɛ Mali la tiɲɛ don aw ye baara caman kan ka kɛ wa a b'a ɲini aw fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ aw ka gouvernement kɛrɛfɛ aw ka présidentw kɛrɛfɛ u bɛ se ka jamana u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'i ye Mali ta k'a lajɛ k'a ye k'a fɔ ko maa bɛna sanction ta ka bin Mali in kan tuguni i ka dɔn k'a fɔ ko olu o kɛbaaw i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka Mali k'a turu siga t'a la kɛ k'u bɛ fɛ ka Mali k'a tɔɔrɔnin dama u kɔni bɛ fɛ ka Mali ko ban nin sa o de ko b'u kɔnɔ nka a ti ɲɛ de a tɛ b'a fɔ a ti ɲɛ dɛ a ti ɲɛ dɛ ayi abada Mohamed Aidara a y'a jira indépendant kɔnɔ k'a fɔ waati min na a ye nin kɔrɔfɔ a ye ninnu dɛngu i ka dɔn k'a fɔ a baarakɛɲɔgɔn na ni o ye ambassadeur ye a ka dɔn k'a fɔ ambassadeur la douanier min bɛ yen ni o jɔ ko Amsa Hassan Nasiri Hassan Nasiri i ka dɔn k'a fɔ o ye douanier ambassadeur la Maroc i ka dɔn k'a fɔ o ye Maroc ambassadeur ye wa i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ jate i n'a fɔ u ka douanier kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ale a y'a ta a y'a jira k'a fɔ ko a ye Diop a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ nin ye a ye kuma minnu fɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a ye tiɲɛ a ye a segin Diop ma a y'a jira k'a fɔ ko Diop a ye kuma min fɔ i ka dɔn k'a fɔ wulibali dogo ye a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali a bɛ dankun mun na bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini san 8 ka taa se fɔ san 10 nin waati na i ka dɔn k'a fɔ gwɛlɛ a bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ yan dɛ i ka dɔn k'a fɔ ni sanction wɛrɛ tara ka fara jamana in kan gwɛlɛ in kan a k'o de ye ka gwɛlɛ fara gwɛlɛ kan kosɛbɛ o ba i ka dɔn k'a fɔ Diop a ye min ɲini olu fɛ olu fana n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a doni i ka dɔn k'a fɔ k'a ɲɛsin u ka gouvernement ma kɔrɔfɔ k'a doni k'a ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma dɛmɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ se k'o kɛ Mali jamana ye a i ka dɔn k'a fɔ ko u k'o kɛ Mali jamana ye i ka dɔn k'a fɔ olu minnu ye ambassadeur ye k'u n'a wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka jamanaw kɛrɛfɛ walasa Mali a ka se ka bila lafiya kɔnɔ cogo min na Mali ka intégrité territoriale o ye an bɛ se ka an ka dugukolo k'a bɛɛ lajɛlen salo k'a k'an da ye i ka dɔn k'a fɔ administration a ka taa sigi jamana in fan bɛɛ lajɛlen bɛɛ a ka dɔn k'a fɔ seko u n'u dama yira k'u n'o kɛ u ka ɲɛmaaw fana kɛrɛfɛ ni Ala sɔnna a ma ko nin ye ambassadeur Maroc ambassadeur ale ka kɔrɔfɔ ye min ni a y'a tɛnku Abdoulaye Diop ka kumaw la walasa k'a ka kumaw k'a sɔn ji la wa siri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aidara ale ka sɛbɛn Mohamed Aidara Chérifiya foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara indépendant kelen ne b'a a sama ka gɛrɛ na a bɛɛ nata mun ye jubatɔ n'i ye bolokuru ye a kɔ la dɔyi ka na siga mun ye dentigi o ye 2 ye mun ye Dawura Sangare fulakɛ ale de kumalen don a ko mun ye Bakari Togola Bete Bakari Togola Bete en abrégé e ka kun filɛ nin ye o de kama e yɛrɛ b'u ka silamɛya ne ma da non ne ka cɛ misiri ne ma den ne ma fɔ aw ye safa fɔlɔ mɔgɔw ye Bakari y'a ka ko bɛɛ kɛ a ka ban en abrégé c'est Bete ayisa Bakari Togola ayi o ma abrégé o kɔni ye Bete kɔni de a tɛ bɔ cogo di a ti ɲɛnabɔ dɛ a n'a kɛ mi la Abu Safina Jara Dawura Sangare ale de kumani don indépendant kɔnɔna la a ko mun ye kunu mun ye Bakari Togola a siga t'a la a kɔni a jɔra kiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ ten jawu fo ka taa fara mun ye jalaki binnen don a ma ani maa 10 ani 1 mun kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni yera kiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ Abu Safina Jara Bakari forontora Bakari kumara kunu dɛ Bakari kumara dɛ a ma jɔnkala fɔ jɔnkala a ko fɔ o de b'a nɔgɔya Abu Safina Jara a ko je ne reconnais pas les faits qui me sont reprochés jalaki mun binna filɛ n ka n tɛ kurun ju la wa sen t'a la j'ai été trahi par qui a ko n janfara Bakari ko kunu kiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ k'a janfara Boubou Cissé Issa Mbok est à la base de mon arrestation.
guno ma boroto sa guno abaka boroto ako bubu sise ni ya ya ale bakar to la gela ba ale ka bi ma dorote koy mu ye dogotoro no be isan bolti ko fo bubu sise ko ale do aywa ko de kala so be kale do kasula o be tamabino ala ni kuma en boya kumu ala mu yi kala ni te e se mo mi kala mo ko je do la de ni mi se mo la u bi cho bigitigi se mo la aka aman nazare ba sinya ka teme abu ba sinya ka teme ala mu beti raso ko nan ni ngon chala la korofo bi e ti raso de abu satna jara kunu no benan novembre ko le munga ane sabama mu ye coup d'assise spécial mu kuru bu bomu no o siglembe mamu be ka fa ku ye jamana na fulo ni ka ke furuba na ka be u de kelenda ma ninga asebe ko ngeramu olu ka kiru boro ko ko o bolo dalendo o serati ka lamu ya afrika mu nyama ko be be bakar tu ko la ko ko fo jara ki mu no tale me ka bi aka ka fa ka na fulo ka sabi mu ngeramu da e bakar ko ale sente na bi koy ko aka ale sente ala shini bakar ye kule kambo ka ira ka fa ko ngi jamfa o de taraka ale koni o segere o jamfa ya mabo ma yoro koy ko dogotoro bubu sise ko o de jamfa koni ko siri ni ga nyashi ale bakari to ko ni kuma atriga ba ako munye dawra sangari ako bakari to la ani fu kata fara munye shero ka bala jina koni ko kritikala ko nyagoro kun atriga ba ko ako naga ya tamu gati no be dizal ko fo jela ki binono ma folo muka no ye bakari to la ibe na ka fo ko aduna mu kribo o konna ula munye baze mala baze munanga mako baga tirkosi opa halibi baze nyumando abiso munatadu ibano ni tara critical on nyeboro ni ma fili sugu do ko ikako tino ablele ibi aya abino ya I jelen ka gedro abana an na ija wa fo baze ni mako ko VIP wa mado do ikata VIP o do ikata ale mayne ni jele do bije ibije ngani jede fi kasa ibita la ba wulu Fatirike baka fola munye ma chama ngoni okume kenenga usabuka munye ma chama mbora munye mali ba mako kerefa dugula endo ye kor Senegal o yiraye kana bakari ninga asebe koro deme munye ni kiri mbuna ku okena uka yalaki muna taleme ka bakari konika asigale wati munna munye ni ngali tinmu atemuna bakari la ka bakari ka anyinga ko bakari na folo ka sabi mun flani na tunnendo era ka famiye toji na folo koina I jona ko ka fokiye na folo kiya ngenamwa e bakari ko abada ko ma jenai kama ngena bakar ko ako kanga na moy 2019 fula bakar tugala ako ibe na ka fako bemaliya bele wala temana alena dogotoro bubu sisete ako ko adoni ngama muye dogotoro bubu sise isan bot alena ko yome jamana premier ministre o ma do fene be o kunya aleka ton o wal bontigi no be estructure ko fo o ye fajala kulubali ko ta fara muye ma wala ka no ye mamadou tugala ni ne jamfa ko ni ko sigi senga wala sa muye ka ale bakari ninga ale shela wo ula ako e na ka foku ya jamba boy ya ale bakari birne nyota nyoti ko sebe ya birne ka asebe ko ta aku yu kala ye ka fo bakari nan na ga shugele ne ya bakari kina to shika shugele tebe na sauka to teta ai minga ukata shugele o shu alma to shu agado bakari kuna akomu bakar ko alibi ni kulomada abu safna jara bakar ko akoko muya akila jigina munya sabta mu ko be foro san 2019 o konala adoni gama ko munya bubu shishe ale de jamana premier ministre uye ubu ya laini ale bakar to gola fe ako bakar to gola ni seban fran na be na ta jimani e se feleke seban fran ikibul ma bla ala seban fran nu konona ya jemna ka laje ko munya angre ko be bo munya wa fla ani ke ba fla la kana yara so wa saba ani ke me shegina ko bakar ki bolono blola ka ira ka fo ko munye bakar ko ajena ayi bakar ko wa duni ngama ko ali banti taw ko sam ga le ira bubula inte ibe ka lainiye ibe ka ko abe ko Senegal de ku deme e kana fo ko munye kori angrai ko senga ka bo munye wa fla ani ke ma fla la ani ira so wa saba ani ke be shingna e ko ni yo ke eska te fermo na ko nyo ko Senegal ko nyu jampa ako doni kama ko bubu ya kale ka shine ako bakar tugala ni manke he kibeta kasura okela sirana kasira
parce que baka fola ako baka ka fola aku na fera jumene place nga ni sefa wali milliard kono to mo kuma munna abeka fota baka ko ko ale ba dishi boshi bi ale ma dum bi wa ale ma du shini jamfa le koni tara ka nyeshi ale ma munye dokotoro bubu shishe ko ta fara munye barakala juguga oli de jamfa ta ninga ale baka to kola ninga ale segere ako ne bakari est ce que te femna makala nte sabani ndo côté wa akopi ayiwa ha e yɛrɛ ka kuma tɛ n'i ma kalan i ma bɔ maa kalanniw na dɛ ni mo e ka moriba sinajogo lɛma ye ko bt plus bt ko égal bt plus bt égal bt alors non ayi moriba sinajogo il a bien répondu ayi c'est bien c'est ça ayi o don adabla tɛmɛ parce que baka fola ko bakari ko ale ni munye Mamadu Togola ko ka fara munye Fajala Kulubali kan olu ka bɛnbaliya sɔrɔla fɛn jumɛn de fɛ o sabu ka munye ni maa fila ko munye mana de kun dilen d'u ma mana minnu u b'o kɛ munye cakɛda in yɔrɔ la n'o bɛ APCAM ko fɔ wa o manda ko n'a banna pewu ko yɛlɛma tɛ se ka kɛ a kan o manda bannen ko Mamadu fo ka taa fara munye Fajala Kulubali kan u y'a laɲini ale fɛ togo bɛɛ lajɛlen na ko ka manda ni ka kurakuraya ni ka a renouveler ale fana ko abada ko kɛlɛ wulila a ko yani ni maa ninnu ye Fajala Kulubali ye yan'u ka taa mun ye plainte don ale kama pôle économique la k'u ye mun de kɛ y'u kale k'u siyɛn ko ale kɔni k'u b'a datugu kaso la Bakari ko Bakari Togola a ko Safinɛ Jara a ko a donni kama maa mun fana k'u ye mun ye kiri ministre ye n'o de maître Maliki Kulubali ye k'i bɛna ye k'a fɔ ko maître Maliki Kulubali k'o ni Fajala Kulubali ko balimaya dɔ kɔni b'o olu ni ɲɔgɔn cɛla la ko bɛnbɛn k'a daminɛna ka bɔ waati. Fajala ma ale kɛlɛ mun ye kiri ministre o b'ale kɛlɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o b'ale kɛlɛ k'u y'u kale k'u siyɛ k'ale bɛ taa kaso la. ayiwa ko bɛ taa kaso la o kuma u ye u kale min kɛ o kɛra. ayiwa o ma kɛ sa a ko k'ale ma kalan dɛ a ma kalan kɛ munna sen bɛ kalanbaaw sen nɔ i ma kalan ci se bɔ mɔgɔw sen nɔ campagne tɛmɛna ale jɔyɔrɔ minnu fɔ a la o tɛ kalanbali jɔyɔrɔw ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la campagne kɛra jamana in kɔnɔ a tiɲɛ la i tulo b'a la a ye jɔyɔrɔ minnu fa campagne dɔw sen kɔrɔ maa kalanbali tɛ se ka nin jɔyɔrɔw fa dɛ ma kalan an ma kalan kɛ nka a bɛ se ka min ɲɛnabɔ kalanbali tɛ se kalanden dɔw kɔma alors ni ko guanna a bɛ Safinɛ Jara de bɛ fɔlɔ ayiwa kiri kɔni a baara bɛ senna hali bi a kun bɛɛ lajɛlen n'ala ma ba sɔrɔ kɛ o bɛ cɛ mun ye juma don kɔni a kun bɛɛ lajɛlen na ban nka Bakari kɔni kunna a y'a yira k'a fɔ k'ale sen t'a la bi wa ale sen t'a la sini ale janfara de wa mun ye janfa alimami ye o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise awɔ ko janfa alimami ye o bɛ tuma fɛ fɔlɔ awɔ o bɛ tunga la fɔlɔ an k'o dabila n'o nana o ta bɛ ɲɛnabɔ parce que an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant o kɔnɔ la mun ye Dawuda Sangare ale kalimukalatigi bonya o b'a la i kɛra k'a fɔ n'i ye indépendant n'i y'ale bila nouvelle horizon ne bɛ don a kɔnɔ ka don a fɔ Demba Kɔnte ale ka Basiri don ayi ka don a fɔ ko an ka taa ɲɔnɔ dɛ ɲɔnɔ ni o bɛ Segu mara la ko kununko ko a kɛra dagaba wuli ye sababu kɛ i ka don k'a fɔ ɲɔnɔ dugu min bɛ yen ni o jɔ a ko Bugu wɛrɛ i ka don k'a fɔ Dozo u ni groupe armé mɔɔw i ka don k'a fɔ ko u karila ɲɔgɔn na parce que i b'a fɔ la a ko i ka don k'a fɔ dugu min jɔ a filɛ ni o ye Bugu wɛrɛ i ka don k'a fɔ ale bɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔna na ani bɛɛ lajɛlen bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Segu région kɔnɔna na i ka don k'a fɔ kununko tarata ni o bɛnna novembre kalo tile 23 ma san 2021 na a ka don k'a fɔ kununko ko a ma jago ye i ka don k'a fɔ a kɛra sababu ye dugumɔɔw ni u ye chasseurs ye Dozo chasseurs Dozo i ka don k'a fɔ ka taa se groupes armés mɔɔw ma i ka don k'a fɔ kununko ko u karila ɲɔgɔn na wa u ye kununko tilegan bɛɛ lajɛlen kɛ i ka don k'a fɔ u bɛ ka gwɛlɛ k'a wuli ɲɔgɔn na parce que i b'a fɔ la o tɛ yɛrɛ ye dɛ o tɛ yɛrɛ ye gwɛlɛ bɛ yɔrɔ o tɛ yɛrɛ ye dɛ a ko kununko tarata Demba Kɔnte ale ka fɔ la kunun tarata n'o bɛnna novembre kalo tile 23 ma a ye ka don k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ k'a bolo da i ka don k'a fɔ kabini jamana a kɔrɔbɛ bolo la ka na camancɛ bolo kan maa minnu bɛ yen ni an b'u wele ko groupe radiko ni olu ye jinɛ marifatigi tabaw ye a ye ka don k'a fɔ ko i ka don k'a fɔ u taara nin dugu in kɔnɔ dugu min ni o jɔ ko Bugu wɛrɛ a ye ka don k'a fɔ kununko sɔgɔmada fɛ k'a daminɛ sɔgɔmada la i ka don k'a fɔ ka taa se fɔ tileganyanfan fɛ a ye ka don k'a fɔ ko u ni Dozo u nana kari ɲɔgɔn na parce que i b'a fɔ la u nana kirikara waati caco k'a daminɛ u to tire tata
nama tile to awo nana kana damene ay kado ka foko amajago parce que bala fola ka fo angoni be wati me ko mi bi ayira la ka foko mangai ngona na kado ka foko mani ko ni omato ala kado ka fo amet gumina ni uye buore foko buore ka ni tara ye bi kado ka foko ma chama be mi ni uyu sigi yoro bla kado ka fo dozo dama do be munu ngoko ulu tita ka bo nola sababu kado ka fo ye ulu fa dugu ye ujodo kado ka fo ulu ka dugoro be ube sene ube ka sene ka ka dugoro ka ujodo ka fo ko uti noro da ku bi fere ku bela jere fa ka ba no te kado ka fo ko ulu ti boli ka du yere di dugu shikono o ti ta ku fa dugu ko to ne chexe ai parce que ka wala yi kado ka fo ko combat ni o ye kele ye ay kado ka fo ko amena sino ko ga ma shikoni kele ni amato ala la tale jefe kado ka fo groupe zarbe mo ni o ye dina marfati u ye ay kado ka fo ko u ye duru do fieno parce que ka fo la mu jiga mu ya ta kala ni o ye demba konti kado ka fo nyono mara kono nana ka tabla bugu wala la bugu bu chama de be ba ka fo ko o bugu chama ma chama de be kado ka fo munu yu usigi yoro bla kata yoro wala la sababu ke kado ka fo bambanji wala ke boka barawi adreba ka fola karo ko ame wati me ko misisa ni yeni ndugu inta ka laje karo ko seneke yoro bado kero nyana nyo kata se moloma karo ko ba manji mo ki karo ko sana ani wati belajele karo ko ukeme ka wuli ka jo ko boloda so mi me taleke ka tasuma ka do ka furu la molo furu karo ko nyo furu karo ko wati belajele karo ko ube ka wuli ka jo ka boloda tasuma abise ka do ka suma la to mina adreba ka fola ki karo ko o bare o nyo nyame ay kado ka fo fatriba ni o deba konti ayira ka fo ko tale nyefe ay kado ka fo ko klima mana bo afa mi me talike baloko la ko abiso ka gola ni yore ko fota na go ka sababu ke kado ka fo furu chama de be ulu bela jele jele na bugu wole kana bla nyono mara korona na fatriba ka fo ni o deba konti ayira ka fo ko sama ani wati bela jele na kado ka fo jadi mo ko ukon be ka chani bolo ta ka ni yoro ku segere ko ka ke deba konti le yira ka fo ko ame wati me ko mi bi kado ka fo anga gouvernement mo ku ukeme ka yoro do labe nyono nyono kado ka fo yoro me ni o be wole ko city de déplacer te yoro wore o ye ukeme ka yoro do labe kado ka fo ko ti déplacer mo mamunu be nu be ka boli ka bo kelenye kado ka fo kana nyono ukeme ka yoro do labe kado ka fo kele munu be ka boli kelenye umo mana na nyono wati me na ay kado ka fo ko ubina usiru ko yoro wa parce que ka fo la ay kado ka fo ko kono te boni tarani ndugina nu uta ko bugu wore ay kado ka fo ko adugu de chama de be kado ka fo ko abela jele duru do fieno ka sababu ke kele anyesranya kado ka fo nyono mara re bakurumba yala iba soro ka fo ko adugu de chama de be kele ngani na dugu mseni chama be kado ka fo ko ama chama de be kado ka fo ko bela jele ke me ka duru do fieno wanu le duru do fieno ta yoro mena kado ka fo o ye nyono o yoro kele de la kado ka fo ko fama ku ke me ka yoro do labe uye amunu be du bola kele kado ka fo bitu sigi ni yoro na yoro ni atwa ko city de déplacer wa ko o yoro ko abe nyono ko c'est pas ka nyinga chama mi be e ka fo ko ni andara de datu na ay kado ka fo ko insécurité ni o yella kana bale nyo asebe nyame ma bisiki yere nyinga ko amata ni datu na yale hadi nyono ere ko ko amewo me ay nyono ngol ko abina gwela ay atirfeni anye mi bo nouvelle orso ko de ba compter ka fasirdu bon en ala chameni gilan bela ubala ko ngata kala ala alo o pa kala ni gilan bela jele me gela be kala aba muso mu angata kala do ha hali kala tiga ta nyono bi nyono adugo ere kono anse kata achiu ha ate so bela akele me ka agere to ko angata kala do afuma awulu bolo kono ala bi awulu kono to gasi ni rawte afuma bolo kono akala bi bolo kono ko ande se ga da horoma kata se ga da horla bana o tike yambi tike o bana de abana ayo ko akila bi abana bolo kono koni atura la ni aywa sigatala abu sabna jara arato nura fami bi kono to anani to mi murumuru duru wa me da serika ni wati na kabo jela boroji ko imani muredala ne ga durusra 76 33 43 03 nouvelle origine ne be mbolo dombe boni aye toguna a trawole toguna ale de kumale no nouvelle origine ale konna la abu safna jara abena ta ko côté digi che kono bala kana abu afurula de ni abu ga obe digala imam Mahmoud Digo il répond à ses détracteurs qui l'accusent de s'allier à la France. Mami a jabili kede ma jabili kede ajabike a jabili kede
munya imam Mahmoud Diko badala bugu imamu sengere pe autorité moral koro ayayira ka foko munya mali ale fencha manege jamana nyi wasikati fe muna akoni farla jama doka ninga fama jugu do ko ni ko lise bakoro dafri ko kla ka ye ko ale imam ne na ta fara maka kerangela munya nazara jamana yo faransi yere ko ka jamana ninga adafri wa e ko mama ngi siya mirne ni ay fiu Fatirge ba mu to kuna atrawle akoko ni wati laba nuna ibe na ka foko mu ye bololo sira fe ma chama mika jelaki bi mu ye imamu ga usabe ke ko mu ye imamu Mahmoud Diko ko ani mu ye fransika la sigi demu mbia ko be fransika ambassadeur ko fo aja ko ni mun na bololo usabe ko imamu ko ano ko sigira ku ube kuma ku ube naka ko imamu na feranda bali pela diga senga mu ye jamana ninga asi sabara okonna ula akuna foni abe bololo ko ni uchama trafe na manya ka fo kuna foni ale de ye fenye aka juguni bomye imamu ko ako joma boka malidun akila kuna aka boka kuma de akuma de bado la kuma ka sa aka kusare ni ma kuma ko ikana a bela jere jabi ngani sigi ki dadi ado maine amani ne ni sigi ki dadi ado maine yango ni bololo ko klino akuma ka chane if sigi ki dadi abike para teme Wasirike baka fola ni ko ni kera sira kunu munye imamu ko ni imamu numbe kan jalaki tani ka asigare kaira ka foko munye imam Mahmoud Diko ko ani fransika la sigide munno ba an fenya ku kelembe ka jamfa ju ko ni ko place singa jamfa munna be ka sabu ye ka jamana ni ka asigi sabara okono imam Mahmoud Diko ako aleti sika famia tukashila manifi yere be siki da ka mirne ni kebole ni tukochi imam Mahmoud Diko yaira ka foko ni ye bembembeni ni ko ni kuma ni kuma jatigi tawni do ka foko ale ne e munya ambassadeur ye ku ye nyanye wa e ko abu ko sukata la ko galu kuma ko odo ale ne ambassadeur ka nyanye che ko fen sancha manye abu obo ale al fransika la sigi demu no ba fen ka foko ale imam Mahmoud Diko no ye noye ale muye ceremony kena kwa e abu safna jara ko wiya ko ni ko odo abu safna jara imam Mahmoud Diko akoko ale al-islam de al-islam munno e ale ko ale ba aka jamana o fe bara munno buka ta ale sigarata uka don ka foko mi islamia ko o jeneta na ye tuwa shila ale imam Mahmoud Diko ka galuna mala galo munni ata tiki soye e ki sina ka foko jango shije munne chokoroba ka galuna bula galo munye dubla galo e abu safna jara ki sina ka fo e ko alaka kele ko abisima imam Mahmoud Diko ako munye mali independence o kala ale imam Mahmoud Diko nyana munye kureta mungara modu ko ketala o kala ale nyana wa obega wati muna o yaso ale imam Mahmoud Diko ale ye kurane kala ninga dusi ninga bampe ay Mahmoud Diko na da do na kurane no ko dongo ju abana Fatirba ka fola ako munye imam Mahmoud Diko ayayira ka fo ko wati te wono na jekulu do be farla nyonga ninga tase ale imam Mahmoud Diko ko ni uma ko ka farla nyonga ono ma farla nyonga ko ni maliko ko ni ya abane ti chaw usirati kalila ale mirina ne akilina jete mina ka laje ako nunu flaka kala mun bulodani ube chene ka boy ale fana wulla ninga faruka wala sa munye jamba munno la banono jamana kama jamana akana siga bi odiga okonna ola tumna imam Mahmoud Diko ako ko ale ka ko ni est-ce que tu famuna abu safna jara oye maliko odiye ako ibana ka fa ala le farla mamunga ka fa majugo ko ko odafri o ya so munye fa majugo ka manu ale no kadi fo ka fa ku kadi koy da maliko la ale ko nyete mashilo la mu bisi jo ale ni imam Diko ako ku ye proposition bela jara ka ale imam Diko ise moni koina ni ise moni na ameni ndima ni ise moni na ameni ndima ga adoni kama ale ko ba maliba ajera beko akuti ako ale imam Mahmoud Diko ale farla mawka ninga fanga chugu ninga asibo ko boka ti ale imam kele ale bikse ta fara maga ga jamalla be o jamana ko to kala to ci e abu safna jara ni fenye fe munabe manifi ko ni ki jamana kana abu safna jara ibn haka fa ali bikunu imam Mahmoud Diko akora de ako ale ko fa mu fo ale ko ko munye qur'an kala o lebna bulda ka dugo ka jamana nye munye bara mu na bulda o de ka sarakati bo jamana nye bara mu no bulda le no ale fe o de ka masa indeli masa misika ni basigi ne nyine anga jamana ko na ula tumuna ako ale kabu wati muna ale ko fa bo ebe na ka fa ku ko fa ni ko ni ka se ko nyami okra ka fo kale na taso jamana ko mo ko ni bi
Imam Mahmoud Diko a ko ni yakili bala 2015 Abu Safla Jala ale Imam Mahmoud Diko ale de kala ma fora mun ye Faransa clean mali jamana kono ninga ayira adoni ngama Faransa la sigidemu me otra mu ye jamana fama ma ba ye ferenda walke aga Imam Mahmoud Diko aga dabo jamana ko ina parce que ka fola Imam ya ka fo ale era wulila fo ka tase mu ambassadeur ma ambassadeur kono la ka ira la ko isemo an ko jamana ko la etra ko jamana fama etra na fi ya jamana fama ko le Imam Mahmoud Diko ko le ka semo mu ye jamana ko la isemo an jamana ko la ka doni ngama abura babu abura le na buko abura le na buko ale tra ka mu ye chendela ka ta fai ka ta chendela fo awo ko sabu ke munye jamana fama mun be ado ma wala to ko Elaji Ibrahim Bakar kida do bika ale do ma wala tere ale do ko ya le wole ka fa na ko ko imam ko munye faransi ko dusu toron no ko soba ko sabu ke nuwati laba no kuma mun no buka ko da kono ko faransi dusu ko toron no ko soba ale ya jamana fama la ko se ka mun ga ko ke na ale ka chenjela ale ko mbo fo Imam ko ibi na ka fo ko fo mun na be sina ni motina ka ira ka fo ko ale Imam Diko ale ni Faransi ambassadeur ko bena ko na fo mu ko odia ale imam ma ko wa ko fere bere dilen tigere no se ha ugulo ka fo ko mu ni di fama inda filla ko be jamana ka khalifa imam ma wa ko mali don ka blu kuna je mote re awu yira video so ni yira video ni re je mote montage na ngai ay montage ko ni mali fo no montage dan jende forle no kusube imam ko ni ayra ka fo ale ka lani to dole ko parce que obisika la jamana ko kono la turumna bali kono don ayra dama am sika nyon fa mu turumna wala kama ale ko na kala ni ko obulda danu taraw yelama ta ni kuma woro ye ko abe manifin ko ni de jamana jana abe manifin ga jamana jana de male mayne nga jamani ami dobi ke samani wati albi ala ka jisma ka fo abana wala do de folo te wati bela de wi ko do bulula imam ko ni ayra ka fo ko ni ala de dimashi do irana munyo ko na kala mun na le kalma ka bulda o be ke munye sakati o babbo ka nyashi jamana ima masa indeli wala samu nyina o be sika na munye jamana ko na o to muna o bono ko fe fangarda ka mu ma bolo ko lase abo fangarda ka lasi abo lasi okay Fajudo anya sama ka bo munye nouvelle horizon bonala to na atra wala ale kalim kala tige bunya obala bide ke ko fo nouvelle horizon di ale bla l'indépendant na sama tuguni a femi be talike bangu assurance microfinance établissement financier no be talike soro bangu blaro ani waru tarola a ka do fo ko ka klesa ba grève mais ni upunya akorfo fo wati ja ko uye adamene ya galade ni te viere ni ma no de bede kero ka fo parti ba ka fola kero ka fo ni oye YC kuni ya ira indépendant kono ka fo kero ka fo kunungo kero ka fo ko banku assurance microfinance établissement et financier ay kero ka fo ko uyu ka grève 72 heures de grève ako banku ko uyi adamre kunungo parti ba ka fola kunungo kero ka fo ni oye syndicat national des banques assurance microfinancier établissement financier et commercial du Mali avec wole dasuru yala ko Sinabeb ani femme pekaba ayika foko uyuka syndicat utwawe kunungo ikano apo tarata doni obena mardi kano apo novembre kalo ke mois ani saba en 2021 ayika no apo 72 heures de grève de saba grève ko uye abaro ya damre banki bela jele be grève ina ni zena fona bara BDMSA na bora ola kano apo banki fon be jamani ngono wala blaro fon be jamani ngono ko abela jele dajo wa kile blame ukun ayi no tala de ko bankene de bala donc BDMSA doro de tala est-ce que doro de dossier maintenant on ne bangi do ka bara ke de adira ka fola yigere se ayajira ka foko ni ashian sabana de ikaro ka fo banku ubi ningerebu ubi agboloda osolo ka fo kalo kelen kono abina fo ni ushian sabana ya karo ka fo sa ani wati bladele banki mo ube grebula ka sababu karo ka fo la ni kami be uni gouvernement che basabali ka ama sabati alibi vraiment uni gouvernement de mignona gouvernement de do toujours est-ce que le temps tout ira damay abina ko ka jete mina de adira fola karo ka fo ni science saba grève mi ni adam le ne fleni karo ka fo Sinabeb ani fait bank cap fait o yuka syndicat wi ay karo ka fo ko ni syndicat fleni bela jele affilié le
syndicat tomba mina u ye INTM ani CSM i ka dɔn k'a fɔ u bɛ olu ka tɔnba jɛkulu kɔnɔ siriba ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ kununko i ka dɔn k'a fɔ ko u y'u ka grève u ye a daminɛ tile saba grève don fana ko n'i y'a ta k'a lajɛ banque min bɛ yen ni o tun bɛ wele ko Bank of Africa i ka dɔn k'a fɔ tɛmɛnen na grève tɛmɛnen min ni u y'a kɛ novembre kalo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Bank of Africa ale kelen ka fara BDM kan a ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara la ani Zena i ka dɔn k'a fɔ Bank of Africa i ka dɔn k'a fɔ ko olu fana y'u sen don grève na i b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi banque min bɛ bi na ni o bɛ baara la parce que b'a ka fɔ la ni o ye YC a y'a jira k'a fɔ ko o ye BDM SA dɔrɔn de ye i ka dɔn k'a fɔ BDM SA ale dɔrɔn de ka dayɛlɛlen bɛ o banque fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ microfinance i ka dɔn k'a fɔ assurance finance fɛn o fɛn bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ wari a bilayɔrɔ ko a n'a ta yɔrɔ ko fɔ kumaw kɛ a ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka da k'a su a ko ye parce que b'a ka fɔ la novembre kalo tɛmɛnen i ka dɔn k'a fɔ Bank of Africa ale client ko olu kɔni k'u nisɔndiyalen bɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ grève fɔlɔ min kɛra olu ka client kɔni k'u taara u ka wari taa ni u ka wari bila baaraw kɛ parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ u ka directeur général de la banque la i ka dɔn k'a fɔ ko u kɔni u ye munumunu zalo kɛ dugu kɔnɔ taara sɔrɔ k'a fɔ ko directeur damadɔw bɛ yen ka banque dɔw bɛ yen min ni o ye BMS SA ye i ka dɔn k'a fɔ tabila BNDA la i ka dɔn k'a fɔ Ora Bank BSIC ka fɔ jigiɲɛw i ka dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ ASI kɔnɔ kununko i ka dɔn k'a fɔ ko kununko nin bɛɛ lajɛlen da kun joint bɛ boucler i tulo b'a la a bɛɛ lajɛlen da su a kun bɛ ayiwa min bɛ tali kɛ u ka moto jɔyɔrɔw la parikingiw i ka dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ko foyi kun tɛ moto si kun tɛ o kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ ko dugu yɛrɛ a ma sumaya kun bɛ kununko k'a sababu kɛ banque ma u ka nin grève ɲɛ parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ u ka nin banque ka nin grève ɲɛ fɛn na i ka dɔn k'a fɔ ko ni zena ko tiɲɛna ko a juguyara k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a bɔra BDM dɔrɔn na banque in bɛɛ lajɛlen ko a bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka da su parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ u ye munumunu zalow kɛ munumunu zalow kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ u kɔni y'a sɔrɔ k'a fɔ min bɛ tali kɛ a ɲɛmaa dɔw la banque dɔw ɲɛmaa olu dɔrɔn de kun bɛ yen wa fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ lakana ma ka banque k'a da yɛrɛ kɔlɔsi maa bɛ don ka bɔ la o maa tɛ don ka bɔ la sanga ani waati minnu bɛ taa lakana k'a sabati i ka dɔn k'a fɔ ni o ye sécurité mɔgɔw ye olu de tun bɛ kɛnɛ kan parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ nin munumunu zalo in y'a ye k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ banque ka nin grève na ni zena i ka dɔn k'a fɔ ko banque ka grève bɛɛ lajɛlen kɔni y'i sen don a la a grève a bɛ tali kɛ fɛn min kan k'o de ye k'a fɔ valorisation des grilles salariales o ye ka dɔ fara u ka saraw kan kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada tan ani duuru ko ka fara u ka saraw kan banque baarakɛlaw ko ten u ka mun fara a kan kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada tan duuru 15%. Ala k'a ɲɛ ka taa n ko a ye dɔ fara saraka in kɔni n ko waati bɛɛ ko ka dɔ fara saraka jamana ko in tɛ ala k'a hakili ɲuman d'an ma ami an b'o ye o de do koyi o don ala k'an sɔn hakili ɲuman na o de do dɛ parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ka dɔ fara u ka sara kan kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada tan ani duuru ko ka fara saraw kan i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ kun dɔ ye nin ye kɛlɛ kun filanan ye min ye ko régularisation des prestations intérieures o ti dɔ wɛrɛ dɛ olu maa minnu bɛ banque baaraw la i ka dɔn k'a fɔ olu ka situation dɔw bɛ olu kan ka régulariser o ti dɔ wɛrɛ ye ni u kɛra jurutafɛn ye n'u kɛra jurutafɛn ye banque kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u ni hakɛ dɔw ka kan wa ko olu ka di u ma koyi parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ sabanan ye mun ye l'application du décret 1971 o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye sariyakisɛ min ni o taara sariyakisɛ numéro 1971 i ka dɔn k'a fɔ o sariyakisɛ numéro o bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ baarakɛla dɔw bɛ u ka banque kɔnɔ minnu ka dɔn k'a fɔ ni olu ye banque yɛrɛ ka maaw ye minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ gouvernement ka bolo kan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ banque ka bolo kan i ka dɔn k'a fɔ olu ni sara hakɛ dɔ ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko olu ka sara i ka dɔn k'a fɔ a bɛ duguma dɔɔnin kuma ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɔw bɛ se ka fara o kan ka se hakɛ dɔ ma cogo min na parce que filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ YC ale ka sɛbɛn don YC foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ dugawu de kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn amina rabi hali bi sirajan taama an b'a dabɔ mun ye indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛnna maa mun kumalen don a kɔnɔ sɔgɔmada in na o de ye Dirisa Sangare ale de kumalen don indépendant o kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara a ko nin tɛ kibaruya duman ye i bɛna ye k'a fɔ mun ye kunun n'o bɛnna mun ye novembre kalo tile 23 ma a yira k'a fɔ ko mun ye an ka ɲɔrɔ sirifukɛ denkɛ n'o de ye Buya Hayidara denkɛ mun tun bɛ yen n'an k'a ma ko Seyidina Ali ko Seyidina Ali ko a fatura min ye Tinisikaw fɛ yen
parce que baka fola ako munye Sayyidina Ali iya jemna kala jamu November kala krita ani duru temane ayira ka fako munye Sayyidina Ali ko kalande no koni be kalande munna koni ye muru ko asibe koroke ka munye Sayyidina Ali ninga asogo munye Sayyidina Ali adoni nga ma uyata katana ye munye labdani so munno ka surula o de nyoro ka yira fe o du saja ka soro ka takana ye bamanyari okonna ula amanya mungo uyata katana ye tunisi ka konu ufe parce que baka fola ako ko munye akila jigina ibe na ka fako munye wati munna munye Sayyidina Ali aye fitiru koni selu ko obaro bela jilen buluda ayira wolo fa kerfala no debuye haidara ye wati munna Sayyidina Ali koni fitiru selu bela jilen obana aye faraka munye abtu kata munye shibor koni gato oke no ye faru koni na je ki faru koni ubonyana woro wati la ibe na ka fako munye Seydou Gindo ale de koni bora munye shirifika koni akofe ninga muruka kaka sebe koroswa wati baka fola munye Sayyidina Ali ina fo nyafi na tumna adoni ka munye centre de référence de nyoro munye Sayyidina Ali aye shukele koni ku ushie anana munye bamako okonnala garanga munye labitani so mbe nanga mako Luxembourg ayo okay manye mungo ye Sayyidina Ali ninga takata na munye Tunisie ka ofei akoni afatura kunu Tunisie ka ofeni ofei parce que baka fola akoni ya jemna kalaje munye shifi munno ye mafiani tata no okala so bi ninga Sayyidina Ali koni ninga afatu ibe na ka fo mado koni yayi ko mado munye tijani kalande ira odo usabuke mado abinyoro ira konnala ko abeninga sanduru fu kana bla munye samoro onona ula ko abe buyo shirifika ira abo okadu konna ula ko mado funa ira ka fo ko mado ko ana akili koni ko ute nyamfe ibado jamana ngona fano de be abu sabna jara wati sira ongo ulu foldable yado yakli bala yo gomela ye fege deni mun faga fanay mamun kala sababu ko faga yu kanto yanko na akli tinyo no ngodi uga politique eni alate ma o ta ala jate mina kala je mo meta pigiri ke ibe fega mo mun faga o de ke ko fa ka so ba ni go operation ke vous serez à foko ou tu dois la médecine no place de médecine na o place B o place té mo meta mu ye pigiri ke aka abena mo mun faga ka so ka senga na ko operation ke o mo no ke ko ngo o kumulo mai ko mai won ha o de uga politique yakli bala ala ka yine yata barla ya o ta ngena ya o kera kana kumulo tinyabe o ma ke mi yeni valu suka dro ba fo ko ti no kumulo tinyabe célibataire mene mo mo pe fuka mu dangari ka jamana fama la ko te ko na akli tinyabe ba ke ti on ni fena na ko na akli tinyabe ha ala ka nyika ami Fatuke ba koni ya yira ka fo ami to mine na fo ko bi munye Seydou Gindo koni akoni be munye kritika la ko koni ugolo da fatuke ba akoko munye Seydou Gindo munye ne mbara koni uke akoni amakuma foro akoni mota don ayenu ko inga kungama do era fene ya yira ka fo ko feno koni ko odugolo no ko koni ukofe na fatuke ba ako munye Sayyidina Ali ale koni kunu ale fatua munye Tunisie ko fe waduna na to la munye Sayyidina Ali afuro koni na dama ko konna la feron da bolu beke munye sira mumbe nanga mako gaja basira munye aga sutrolu bara bela jire na tabulu dai pasilo anya sama ka boso ngala na munye independent ale konna la munye desi desa sangari ale kalim kala tige bunya obala bete ka ko fo niya ale bla l'indicateur du renouveau mais ata ka ko fo a jabate ale ka sebendo aya kai na amanya boy abi do de kala ka daro suma yes Sayyidina Ali ni agana dron abi fo ko Sayyidina Ali Sayyidina hakita na Sayyidina Ali Aidara wi Aidara dege bi do kala ka da mo ba la ka daro suma amin e beti beni ka tatodo beni sababu sigatala beni ka dondo wa mimbe fo ka fo ko beni ka sababu do awo frato la da sigatala beni ka sababu beni tatodo mi digo reke ami do de ka sababu shirifala amina ni alislam shukri amina angata beni ka fo l'indicateur du renouveau maleta indicateur du renouveau niata ay ka do fo a jabate aka sebelo a jabate akmana koy wana femi ka ti talige dore la de ka do fo ko ni a do ko mflay ka do fo hali vraiment kelen
kɛlenkɔrɔ kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ talikɛ da dumunifɛnw na ko dɔ na bɔ u piriw la fɛn min bɛ talikɛ da dumunifɛnw na k'a subventionné ni o ye commerçant bɛ se ka don ni a ye nɔgɔya kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ cogo min na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement ye nin kɔrɔfɔ in fɔ conseil des ministres senfɛ an nka i ka dɔn k'a fɔ nin y'a dɔgɔkun fila ye i ka dɔn k'a fɔ n'i ye produit ta k'a lajɛ fɛn minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ dun i ka dɔn k'a fɔ adamadenya a tɛ taa fɛn minnu kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko olu bilama a ka dɔn k'a fɔ ko u tɛ se ka san bilen dɛ a sababu kɛ a ka jan hali gouvernement kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ka mesures ta i ka dɔn k'a fɔ ka mesures belebelew ta min bɛ se ka kɛ sababu ka se ka dɔ bɔ fɛn da dumunifɛnw sɔgɔ la nka i k'a dɔn k'a fɔ ko ka bɔ o kɔrɔfɔ in yɛrɛ fɔra a ka dɔn k'a fɔ ko revendeur ko bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sagona sɔgɔ sigi prix fɛnw kan. O kumana mun don jamana ye maa fila ta yan. A bɛ ɲini ka ko ye. Bon ni nin man ɲi quoi. Ma ɲi dɛ. Bon ninnu de bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ fili. Kojugu. Gouvernement bɛ décision ta k'a fɔ ko mun ye tulu ye k'a daminɛ Bamakɔ fo ka taa gosi Kidali a kana tɛmɛ 200 kan. Mais comme b'a fɔ bana min bɛ mɔgɔ faga dɔn n'o bɛ yaala. Walahi dɔn n'o bɛ yaala ko. N'o tɛ gouvernement ka décision ta ka subvention kɛ k'a fɔ ko mun ye tulu ye ko 200 don k'a daminɛ Bamakɔ fo ka taa gosi Kidali. Mais mun ye commerçant dɔw bɛ olu bɛ tila ka na o tulu kelen k'o feere 200 ni 400 ko a nana kuma. N'i ko i bɛ kuma k'u dɔn an b'a ta mun ye katakatani mun na ka na dun an b'a ta wotoro mun na ka na dun ni min. Il n'y a pas de commandement dans un bateau. Ne kɔni mana maa ma kɔni sɔrɔ kɔni ko bɛ b'o la dɛ. A kan ka bɔ la. Ko bɛ bɔ a la. Batiri ko ka dɔn k'a fɔ a jabate a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye malo ta tulu ka dɔn k'a fɔ ka taa se fɛn min bɛ tali kɛ sukaro la ka dɔn k'a fɔ ko bibi na a ka dɔn k'a fɔ ko nin fɛn fɔlen ninnu ko a si tɛ se ka san c'est pas fɔlɔ ni o ye a jabate y'a jira k'a fɔ ko kabini waati dɔ la ka dɔn k'a fɔ gouvernement ni o ye Mali gouvernement ye kɛrɛnkɛrɛnnenya transition fanga maaw u tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen u bɛ a kan k'a tigɛ hali k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 18 bayango la i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ produit minnu ni olu kan ka don jamana kɔnɔ walasa a ka se ka subventionné perte min ni t'a da fɛ ko u bɛ t'i jɔ fɔ sefa wari miliyari 18 na ne sababu la k'a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama i ka dɔn k'a fɔ nin fɛn minnu ni u ko fɔra i ka dɔn k'a fɔ u sɔngɔ a bɛ se ka jigin cogo min na parce que b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ k'a daminɛ octobre kalo la ka se novembre kalo ma i ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni o kun bɛ feere 100 sarada o 100 sarada i b'a sɔrɔ k'a fɔ 10 ani 4 ka se fɔ dɔrɔmɛ 20 ma ko o farala o bɛɛ lajɛlen kan wa ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maa minnu fɛ minnu ni olu bɛ wele ko revendeur ni olu ye jago feerekɛla misɛnninw ye ka dɔn k'a fɔ Fatiba ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko waati min na i ka dɔn k'a fɔ u ye ɲininkali tɛnku grossistes la grossistes kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na wa i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ ka wuli ka jɔ k'a bɛɛ lajɛlen boloda a ka ja ni olu bɛ perdre yɔrɔ dɔw la k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ wa nin waati in tɛ fɛnw gɛlɛya kuma ye i ka dɔn k'a fɔ ni a bɔra olu bolo maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu ye revendeur ye a ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛ t'u sago da prix sigi a kan ko a se tɛ Europe ye a tɛ ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko u tora dugu kɔnɔ u ye ɲininkali kɛ dutigiw la ka ɲininkali kɛ i ka dɔn k'a fɔ tobilikɛlaw la gɔdɔmuso ko tɛ a ka dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ ko u y'u ka dusuma kasara k'a ta ka feerekɛlaw tɛgɛ ko a tɛ ka fɔ la ko Solomani Sanogo i ka dɔn k'a fɔ ale ye dutigi ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ talikɛ da dumuni fɛn minnu ni u kofɔlen filɛ a ka dɔn k'a fɔ ko u tɛ se ka san bilen tɛ se ka san fiyewu si la o de sababu la ale yɛrɛ n'i y'a to ale kelen bolo fɛn min bɛ tali kɛ gouvernement la u kan ka gendarmew de bila walima ka polisiw bila sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u ka wuli ka jɔ u kɛ a bolo da mɔgɔ maa bɛ yen n'i lajɔ ye o baaraw bɛ sen na dɛ a bɛ sen na o baaraw bɛ sen na dɛ ayiwa mun ɲɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ bi ka bitigi kɔnɔna la dɔw bɛ di ka magasin kɔnɔna la a bɛ sanni kɛ a bɛ civil la a bɛ sen na a baara daminɛ o ka ɲi n bɛ ka mun f'i ɲɛna a baara daminɛ o de ka ɲi mais baara in a ka suma u se man di yɔrɔ bɛɛ fɛnɛ la u tɛ se yɔrɔ bɛɛ la u tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ la n'u bɛ k'a kɛ dugu kɔnɔ dɔɔnin wa a y'a daminɛ ayiwa tabarika a da u bɛ yen u b'a dɔn o ka ɲi hali a bɛ se ka kɛ hali sini u bɛ se jalakɔrɔ yan ayiwa o ka ɲi Fatiba ko i ka dɔn k'a fɔ ko o baaraw de kan ka kɛ Sanogo ko ten i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni a b'a ɲini gouvernement fɛ gouvernement ka o fɛɛrɛw kɛ walasa population ni o ye an sigi dugudenw ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ da dumunifɛn ko la i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali kɔni a busanfɛ a tɔ a gɔnna ɲininkalikɛlaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ ko conseil des ministres min ni a tɛmɛna novembre kalo tile 10 o de sɛbɛn a ye ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement ko a commencé ka prix ka fɛn dɔw ka a prix k'u sigi parce que i b'a ka fɔ la commerçant dɔ y'a jira k'a fɔ ko olu ka prix a ye ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement k'i to conseil des ministres sɛbɛn olu ka sagona olu ka prix fɔ olu ka prix bila u danna i k'a fɔ ko o ye fɛn min ni a tɛ bɛn i kulo bɛ ayiwa
parti bɛɛ nka sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ olu b'u ka fɛnw san cogo min na ani u b'a feere cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko olu b'i o dɔn ko conseil des ministres k'o sɛbɛn fɛn min bɛ tali kɛ da dumuni fɛnw na k'u ka piriw sigi o kan a i ka dɔn k'a fɔ ko olu fana feerekɛla a tɔgɔ ma fɔ nka a y'a jira k'a fɔ ko a ti bɛn u ma bi a ti bɛn u ma sini olu b'u ta cogo min na u bɛ feere kɛ feere cogo la min b'a to olu bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ parce que i b'a fɔ la o de ye a jabate a y'a jira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ɲininkali a kɔni busamisɛn gwana gwadomusow la gwadomuso caman de bɛ olu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a gɛlɛya fɔlɔ ye olu ta ye dɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔkɛ o bɛ wari min d'u ma k'u ka taa nasa ani u seginna k'a fɔ ko o ma na sɔrɔ a ye ka dɔn k'a fɔ ko daa wulila sɔgɔla ma an k'an débrouiller ni ɲɔgɔn ye sinon jaralakaw ka vie ma ɲi dɛ olu de b'a fination ninnu kɛ aw bɛ 100 di muso ma ou bien 200 di muso ma ka taa sisan ko na san i wa aw de ka baara don mais 100 kan ka se ka na sɔrɔ kɛ jamana in kɔnɔ 100 bɛ na a b'a sɔrɔ ka sogo san ka naji k'a bɛɛ bɛɛ san aramu t'o sogo dun o sogo ni n y'a dun sɛsogo minnu minɛ na kunun sɛsogo minnu minɛ ale bɛ kulo bi cɛ la dɛ ne ma fɔ n'u ma taa pɔsɔni kɛ la Aliba tɔrɔlakaw bɛ taa bɛɛ san lo kana dɛ i kulo bi cɛ la dɛ i kulo bi cɛ man kan na dɛ ale ka dɔn k'a fɔ a jabate a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ ko nin ye waleya ye waleya min ni a ti bɛn ne sababu la ko gouvernement a kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'a ma ɲa k'a fɔ ko conseil des ministres yɛrɛ sɛbɛn o ministres ka o lajɛrɛba n'a ɲɔgɔnna sɛbɛn k'olu ka piri sigi fɛnw kan o n'a ta o ta ko mɔgɔw ka tila k'u sago na piri sigi dɔw kan ko ka d'a kan u bɛ wari ɲini na a ko a ti bɛn ko nin b'i n'a fɔ a kɛ bɛ jamana kelen kɔnɔ deux poids deux mesures i ka dɔn k'a fɔ fanga a tigilama a caya mɛ o kuma ko a ti bɛn cogo si la i ka dɔn k'a fɔ commerçant k'u sago na piri sigi a ti bɛn dumunifɛn minnu bɛ yen ni o ye malo ka taa bila tulu la ka taa bila sukaro la minnu ye fɛn ye minnu ni u sɔngɔ ni gouvernement kɔni ye a ta piri ta u kama o n'a ta o ta ko bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i sago na piri sigi a kan ko nin ti bɛn jamana kɔnɔ a jabate ale ka sɛbɛn don min ni a bɛ indicateur du renouveau kɔnɔ ayiwa a ti ɲɛ o a ti ɲɛ dɛ a ti bɛn dɛ a ti ɲɛ abu i furumuso i ye kuma min fɔ a y'a lamɛn a y'i bolo d'a ɲɛ la ko a kɛra maloya ale bolo a y'a lafiya filɛ mɛ kɛmɛ kɔni n'a taara ka lajɛ a ko k'a maloyara i tɛ nin kuma in da kan kana taa ne nin yɔrɔ jan kɛmɛ nasi kɛmɛ a kan ka se ka na sɔrɔ n'i ka nin dan hali o ye bi ta an balaka caman bɛ olu de se k'a labɛn kɔ fɔlɔ an balakaw an b'a kɛmɛ d'u ma n ka cɛ u n'a fɛn bɔ da kɔnɔ i bi e ɲɛ bɛ fɔlɔ fɛn ni sisan a différence ba de tun ɲɔgɔn cɛ quelle est la différence quelle est la différence fɔlɔ a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ jaba tun bɛ sɔrɔ sɔngɔ mun na jaba bɛ sɔrɔ sɔngɔ kelen na bi yan mais parce que fɔlɔ sɔngɔ tun bɛ cogo min na sɔngɔ bɛ sɔrɔ ten parce que an banna jaba sɛnɛni ma fɔlɔ sɔngɔ tun bɛ sɔrɔ cogo min na a bɛ sɔrɔ ten bi yan a bɛ sɔrɔ n'i ye marifa gulo i k'a la ka taa kungo kɔnɔ wɔlɔninw ni zonzanninw fɛ yen kuma n'i ko ko f'i ka misisogo de dun a ka gɛlɛya olu tɛ e b'i yɛrɛ cura i muso ye jɛma don o don ayiwa i b'i yɛrɛ cura i cɛ don o don i b'i yɛrɛ de fɔ tan a bɛ sɔn ka jɛn ni baasi ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliman dɔn waati min sumana ka d'a ma a waati a nana ni sɛbɛkɔrɔjɔ n ye baba adama ture n'a ka maaw foli a bɛ lase u ma alimanjale an b'a fo amadu ba foli bɛ lase a ma jɔnkura jumɛn la ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fɔ kɛrɛ d'Afrique an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye sonikiba fo ka taa bila mun ye jibisigi la mamadu koyita burama kulubali ka bɔ mun ye ɛsipɛnkaw ka bura a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n'o bɔra yen mun ye awa tunkara ka foli hawa tunkara ɛsipɛnkaw fɛ yen foli bɛ taa ni ka n'a dɔgɔnin k'u sɛgɛrɛ ayisata tunkara n'an bɛ k'a ma ko sisi fo ka taa bila mun ye yasin jalo la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ani kadi bamakɔ yan sa mun ye disa keyita kangale de wasulu foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a keyita a n'a balimakɛ n'o de bakari jalo ye kangale de wasulu ma an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ kangale de miyankala bɛ yen adama danbele an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ jamusabugu o kɔnɔna o la usman jabate jalakɔrɔji mairie kɔnɔna la deuxième adjoint jabate ba an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a jabate ale wala jam ale bɛ jalakɔrɔji pɔnna la an b'a fɔ dɔgɔnɔkɛ fɛnɛ ɲɛna k'a fɔ a ɲɛna ko ani ce ko ani baara n'o bɔra yen mun ye an bɛ taa farada la faradakaw jamukan tɛ fu kɔ dɛ abu nka yan'an ka se farada la jinɛ sokola la an bɛ ɲɔgɔn karikɛ k'an jɔ yen
mun ye Bula Tarawele sigi Tagadugu kɔnɔna la a n'a furumuso Mariam Gorobinɛ an bɛ foli ta ni ka nin bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ faratako bɛɛ lajɛlen k'u bɛ fɔ Abdulaye Mara Mohamed Mara Numu Koyita Abu Bɔrɛ Sori Dagɛlɛ fo kana bila Bayini na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo tabarikala kanu mana mun fa o de ma dufa ayiwa bidi kɛra k'a fɔ n'i ye olu fo foli ni tanu ni waati na an b'a ta ka Zan Kulubali sɛgɛrɛ ni a bɛ wele ko Bajɛ école karamɔgɔ don a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Dumanzana Nafaji ma ko gafe a ti tɛmɛ ale kan k'a fɔ foli ni tanu an b'a ta ka Dawuda Fane sɛgɛrɛ ale ye an ka jeliba ye a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Falan Plaki ma Basamba Konate an b'a fo ni waati na a fana bɛ Falan Plaki la ka se Asan Dolo ma ka k'a fɔ Burama Tarawele Butiki Kurani Burama i ka k'a fɔ ani Baba Kulubali n'u bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Falan Plaki ma i ka k'a fɔ ni an taara Tomiya i bɛɛ ni kɛ an b'a fo a diyara ye ko i ka k'a fɔ a fama bɛ ka a famana dɛ a famana dɛdɛdɛdɛ do kɛ n bɛ ni den yɛrɛ de a tulo dalen don sabu a b'a kuturu tɛ ka se ka a b'a dɔn a bɛnkɛ mɔgɔ Samaci a bɛnkɛ ma a b'a dɔn a bɛnkɛ mɔgɔ mɛ n'i y'a ta n tɛgɛ la diɲɛ dugu a tɛ diya dɛ ayiwa a to tan awɔ e k'a to ma ayiwa ɲɛ b'a la o tuma Sirima Kulubali an b'a fo nin waati na Tomiya ka taa se Morisi Kone ma a n'a furumuso Bernadette Munkuru ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Tomiya an bɛ u fo kosɛbɛ jamukan a tɛ tɛmɛ o kan siga t'a la Abu Safinɛ Jara an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an b'a ɲini kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ an ma ɲɛmaa ye n'o ye Mahamadu Adama Mayiga ye Gafujɛma ka Madu nin waati na fali kɔni o ma d'a la ten kosɛbɛ ale jolenba tɛ ten kosɛbɛ an ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin a ma mun ye bana Ala ka a fiɲɛ o kɔ Bala Sanogo Balatigi fɛnɛ ale fɛnɛ fari a jolenba tɛ ten kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ mun ye bana Ala k'a bɛɛ lajɛlen fiɲɛ bɔ bete nin ye waati ye sumaya waati ni nɛnɛ bɔra nɛnɛ ni fujɛni kɛ kuma ka ɲɔgɔn bila ni nɛnɛ bɔra a ma nɔgɔn dɛ ni nɛnɛ bɔra a ma nɔgɔn ayiwa a ma nɔgɔn a bɛ ka fɛn dɔ fɔ yen sisan ko di yalo koyi mun ye jata ye manden masa Gawusu Keyita ale fɛnɛ ale man kɛnɛ a bɛ Gawusu cɛja belebele ne ɲɛna ko bana man ka se ka aramu fo ka Gawusu ɲɛna ne ɲɛna ko Gawusu ninnu bɛ cogo min bana man ka se ka Gawusu ta in ka ca koyi Gawusu ninnu bɛ cogo min na hali ni fɛn ko bina Gawusu man ka sɔrɔ o cogo la Gawusu ta in ka ca dɛ ale ta in ka ca yɛrɛ de a ka taa yɛrɛ kuma in faamu ni fɛn ko bina Gawusu ninnu o man ka sɔn nin waati na a man ka sɔn de a b'i kolo gɛlɛya de awɔ cɛja belebele falen nin to in na ta a ka kɛnɛ denmisɛn biɲɛ kɛnɛ o ka di daso ye nɔ ko pali a ka tiɲɛni quoi a kan ka mɛ kuma pali tɛ koyi Gawusu ta in fɛn caman ayi Gawusu yɛrɛ de man ka da ko bana nin waati ninnu foyi de man ka ale bana yafa ne ma ka yafa ne ma nin cɛjanba in yafa ma kiminikɔrɔ kwale jole ka yafa ma sa ka yafa ma don nataw la a bɛna maa min ci yati a kali ni cɛ dɔ in ma a ka t'u cɛ ka na ka t'u marifa ko tɛ a bɛ t'u minɛ de kolo kan ka na n'u ye Gawusu kɔni Abu Safinɛ Jara nin tɛ baasi ye mun ye Aramata Dunbiya Aramata Gorobinɛ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Faransi Abdulaye Kante an b'a a fɛnɛ fo kumaso kun kalifalen bɛ Mahamadu Adama Mayiga fɛ mun ye nɛgɛ karafe Yusufu Sisogo nɛgɛ karafe kuma ale bolo mun ye Burama Tarawele fɛ sugu kuma ale bolo Mamu Kamara Mɔden ka bɔ Sɔgɔbun o kɔnɔna la kuma bɔra maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Bubakari Tarawele Bete wasala